aw minnu sɔgɔlemana ni waati in na an bɛ foli kelen di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka layidu tigiya ni aw ka kagelen tigiya la bi tɛnɛ juin kalo tile 8 san 2020 bakuruba la an bɛna kunnafoniya minnu di aw ma olu de filɛ ni min ye kɔɔri sɔngɔko kunnafoniyaw ye ka taa se juma baara minnu ni olu kun bolodalen don wulikajɔw ka taa se fo kasaradenw ka boli kibaruyaw ma ani kɔrɔnfɛya fan fɛ Al-Qaïda ale ɲɛmɔgɔ min ni ale tun bɛ Mali kɔnɔ ni ale fagara Barikani mɔgɔw fɛ olu bɛna kɛ an ka bi kunnafoni bakurubaw ye ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. An ka jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ni nafoloko ni wariko minisiri ni o y'ale fɛnɛ ye ani kɔɔri ɲɛmɔgɔ olu ye ɲɔgɔn ye kɛ sibiridon juin kalo tile 6 san 2020 ni kɛnɛ kelen kan min ye sɛnɛkɛlaw ka minisiri ye Moulaye Ahmed Boubacar ale tun bɛ kɛnɛ kan Mali kɔɔri sɛnɛtɔnw olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu 4 olu maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se CMDT o ɲɛmɔgɔba ale tun bɛ kɛnɛ kan Hɔtuwale o ɲɛmɔgɔ fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan député minnu ni olu bɛ kɔɔri sɛnɛ duguw la nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan lajɛ in senfɛ jamana ɲɛmaw ni o ye gouvernement ye olu ye a lase kɔɔri sɛnɛnaw ma ko ɲina campagne na n'o ye san 2020 ka taa se 2021 ma ko campagne kɔnɔna la ko kɔɔriw bɛ to u sɔngɔ la min ni o ye kɔɔri suguya fɔlɔ ye ale sɔngɔ bɛ di 50 la CMDT maaw ma min ni o ye suguya filanan ye ale sɔngɔ bɛ di 45 ka tila k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw u ye sefawari miliyari 35 u y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ dɛmɛ ye kɔɔri sɛnɛnaw ma u ko fana min ni o ye engrais ko ta fan ye ko o sɔngɔw olu fɛnɛ bɛ to u nɔ na. Saheliya ko kibaruyaw cogoyaw la min ye Faransi sɔrɔdasiw ka minisiri ye Madame Florence Parly ale ye laseli dɔ kɛ jumadon tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2020 ko Al-Qaïda ɲɛmɔgɔba Abdelmalek Drukdal ko ale fagara Faransi sɔrɔdasiw fɛ juin kalo tile 3 san 2020 ani a baaraɲɔgɔn jɛkulu ko nin kɛra kunnafoni duman ye min ni o lasera mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma min ye Abdelmalek ye ale tun ye Al-Qaïda ɲɛmɔgɔba ye farafinna kɛɲɛkanyafan ani a Sahel kungo o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ kunu ko ale de tun bɛ kunnafoniyaw di min ye Al-Qaïda ale ye kunkilennaw siratigɛw ye k'a yira an na ko kabi Barikani ni ale ni Abdelmalek ka mɔgɔw ɲɛ tuna ɲɔgɔn kan kɛlɛ min ni o bolodara o waatiw la ko janjo o ma diya Abdelmalek a n'a ɲɔgɔnna caman na ka d'a kan u caman fagara ni kɛlɛkɛyɔrɔ in na o siratigɛ la Madame Florence Parly a ko a bɛ laseli kɛ ni o ye ka Barikani kɛlɛkɛcɛw ka u fo u n'u dɛmɛɲɔgɔn jɛkulu bɛɛ lajɛlen a ko kɛlɛ min ni o bolodalen bɛ nin waati in na ni o ye bɛn ani lafiya kɛlɛ ye a ko a dalen b'a la nin fagali o bɛna kɛ sabuba ye min b'a to laɲiniw bɛ se ka sabati dɔɔni dɔɔni. Juin kalo tile 5 san 2020 wulikajɔba min ni o kun bolodalen don jamana kɔnɔ ko maa 19 joginna min ye 15 ye olu ye lakana tigilamɔgɔw ye ni kunnafoniya sɔrɔla an ka jamana gouvernement fɛ min kɛra laseli senfɛ min kɛra juin kalo tile 6 ni o ye sibiridon ye o kɛra min ni o ye wulikajɔba min kun bolodalen don juma tɛmɛnen wulikajɔba in kɔ maa dɔw kun wulila k'u kunda an ka jamanakuntigi dagayɔrɔ kan nin kɛra soroba ɲagami belebele ye min senfɛ maa dɔw joginna dɔw yɛrɛ fɛnɛ olu minɛna an ka Mali gouvernement ale bɛ an ladɔnniya ko an ka finitigiw kun ye dan min tigɛ ko maa dɔw nana ko f'u ka tɛmɛ o dan in kan o siratigɛ la finitigiw olu ye ɲɛjibɔ gazi ko o kɛ kun ye min b'a to jama bɛ se ka yɛrɛkɛ o senfɛ
maa dɔw minɛna nin waati in na olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛ min ni o ye waleya min ni o bolodala o kuntigiw bɛ se ka dɔn cogo min u ni min ka kan sariya sira fɛ o baaraw bɛ se ka boloda cogoya min na. Halisa juin kalo tile 5 san 2020 kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ kura kasoladenw tun bɛ fɛ k'u sinsin jumadon wuli kajɔba min ni kun bolodalen don Mali jamanadenw fɛ walasa k'u ka dusumankasi yira jamana maracogo la. Kasoladenw tun bɛ fɛ ka dakari nin don walasa k'u yɛrɛ ɲini. O wuli kajɔ in ale kɛra Bamakɔ min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ale kɛnɛba kan nga ni laɲini a ma ɲɛ kasoladenw bolo ka d'a kan finitigi minnu ni olu bɛ ka u kɔlɔsi nin waati na olu ka baara ɲɛdɔn ani u ka hakilisigi baaraw fɛ. An ye nin seereya sɔrɔ min ye kiiriko ani faso tɔgɔla minɛnw minisiriso ale ye an ladɔnniya k'a fɔ ko nin wuli kajɔ in senfɛ min ni o ye kasoladenw 3 ye olu ni tora a la lakanaba kelen ale jokina min ye kisɛ prokotolon 1 ye ale ye baarakɛden muso dɔ sɔrɔ kɛnɛma nin ka ale fɛnɛ joki bisigɛli lasa k'a yira u la k'a fɔ ko kasoladenw ko olu fɛnɛ tun bɛ fɛ ka bɔ nin jumadon in na walasa u bɛ se ka fara jama tɔw kan nin ka u ka dusumakasi yira jamana maracogo la. Min n'o ye coronavirus ale kibaruyaw ye ko Tɔnbukutu kɔ min n'o ye Kidali ye ale banabagatɔw bɛ ka caya nin waati in na. Kunu an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ ko maa 201 sɛgɛsɛgɛlen kɔ a yera ko Kidali mara kɔnɔ maa 31 banakisɛ yera olu la hali ni o kun y'a sɔrɔ ko kabi banakisɛ in donna an ka jamana kɔnɔ fo ka se nin waati ma Kidali mara ale kuma banabagatɔ sɔrɔ fɔlɔ. An ka jamana kɛnɛya minisiri so ale bɛ an ladɔnniya k'a fɔ ko maa 29 olu de ka bana kɛnɛyara kunu min ye maa 3 ye olu ni tora banakisɛ in bolo min ni o ye Bamakɔ ale komini 2nan ani komini 5nan fo ka taa se komini 6nan ma banakisɛ yera maa dɔw la ni komini ninnu kɔnɔ. Segu mara olu fɛnɛ maa dɔw ye nin banakisɛ sɔrɔ ka fara Kidali kan i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ ye cogoya min na. Hakilinajigila halisa kunu an ye kibaruya minnu sɔrɔ ko banabagatɔ min sɔrɔla Mali jamana kɔnɔ kabini bana donnen fo ka na se bi ma o ye maa 1523 ye min ye kɛnɛyabagatɔw ye o ye maa 845 ye banbagatɔw sa o ye maa 90 ye hali ni o y'a sɔrɔ maa 36 olu ta kɛra u ka so. Hakilinajigina nin ye kunun kibaruyaw ye. Coronavirus ni o ye fiɲɛbana ye ale kibaruyaw bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni kɛnɛw kan. An bɛ aw hakilila jigin ko nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni AMAPU ni ANCD ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye k'a ɲini aw fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen in kan. Salamu alaikum.